Bouagatiriki min ka di min ye olu ka di ɲɔgɔn ma n'o kɛra dugu bɛ diya Bouagatiriki min ni min ye kelen ye olu ka taama ɲɔgɔn fɛ Bouagatiriki i k'a dɔn min mana bila min na o k'o baara kɛ k'o sɛbɛkɔrɔgun jamana kɔnɔ n'o kɛra k'a dɔn jamana bɛ sinsin lakɔli karamɔgɔ k'a kɛ denmisɛnw kunna dɔgɔtɔrɔ i k'a dɔn banaw furakɛ i k'a dɔn pikiri kɛ maanifin na min ye n ɲininka kunnafoni dilaw ye a ye kunnafoni ɲuman di a ye kunnafoni ɲuman ɲini k'a di ni nin bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ camancɛ la Bouagatiriki k'a dɔn jamana ɲɛta ani jamana dabali minnu bɛ tigɛ faamaw fɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o de la n'anw k'an bɛ baara in kɛ a ti kɛ baara n'a maa saba ma jɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ Jibson control ale bɛ fankelen fɛ e ni ne fila tɛŋunen bɛ ɲɔgɔn na Bouagatiriki hali ni dakamana mura in b'i la i k'a dɔn a bara k'i sɛgɛn min ye baara in ye wajibi don o kuma galabu ta kunnafoni an ka dakolo walo o bɛ karamɔgɔ dama Tunkara n'i ye suba kɛmɛ k'a gɛrɛjɛgɛ ka di a bɛ dugu min na jama de ka ca ye a siga t'o la ne ko bala cogo bɛ di Bouagatiriki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle libération sɛbɛnfura in bi ko n b'a bila bɔli la a bɔli ko 3,919 don n'a dugusɛjɛ bɔli sɛbɛnfura Bouagatiriki maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Abdul Majid Sanɔgɔ Ablaye ko a ko CEDEAO farafinna jɛkulu tɔn min ni a kelen bɛ ka daga sigi Mali da la Bouagatiriki maa min b'a fɛ ka boli n'i y'o ɲɔni o ye tɛmɛ an ka taa ye siga t'o la kuma min i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kun miirila Malidenya ani maa minnu bɛ kɔlɔsili kɛ CEDEAO ka ɲɔgɔn ye min dɛmɛna o donnama in kama bɛɛ lajɛlen kun ko gɛlɛya min bɛ ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ a wulitɔ don o de fɔra ka kɔn min ye tamasiyɛnw ye o jira Bouagatiriki i k'a dɔn kuma min ni CEDEAO ye ŋaniya kura sigi o waati kelen min ye jamana ɲɛmaa ye Asimu Goyita i k'a dɔn a ye sariya kura bɔ k'a bin kalo 16 walima kalo 18 min kun fɔra o yɛrɛ ka surun koyi an y'a yɛlɛ ka taa bila kalo 24 na Bouagatiriki k'a dɔn nin kuma in fɔ a kɛra n'a fɔ i ye biɲɛ turu CEDEAO a cɛkɔrɔbaw la sɛbɛnnikɛla ko u ko nin ye mun ye nin ye mun ko daminɛtɔ ye Mali ɲɛmaaw fɛ anw bara k'an sigi ka kuma ko an bɛ hakili jagabɔ kɛ gɛlɛya min bɛ yen o bɛ se ka duga n'a taara dɔ fara min ye sigili yɛrɛ kalo 24 sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira k'a fɔ nin kɔni b'a jira k'a fɔ ko kura donna ko la kabini Ibrahim Boubacar Keïta ko nin bɛ na ɲɛdo maa minnu farala ɲɔgɔn kan ka baara in kɛ min ye M5 RP olu kɔni y'a jira k'a fɔ ayiwa jamanakuntigi min ye Asimu Goyita ye a ye hakilina min da nin de ka ɲi nin bɛ kɛ sababu ye hakilinaw ani baara minnu bolo dalen don camancɛ fanga fɛ a bɛɛ lajɛlen ka se ka sinsin ka ɲɔgɔn sɔrɔ nka minnu bɛ kɔlɔsili kɛ nin kɔni ye gɛlɛya kura de ye gɛlɛya kura min ni maa si t'a kɔ dɔn sabula CEDEAO i k'a dɔn maa minnu ni ŋaniya juguya sigilen don maa minnu ni juguya sigilen don a ko nin bɛna kɛ sababu ye yalima gɛlɛya kura tɛna boloda wa nka n'i ye kuma wɛrɛ ta k'a lajɛ CEDEAO mɔɔw ko u ka ciden kɔni b'o to tagasaki la Bamakɔ ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ hakilina kura ani bɛnkan kura bɛ se ka sɔrɔ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn o taa ka segin sabula waati kura bolo dalen don kalo kura min ye ɲɔgɔn ye kura ye o bɛna boloda nka minnu kɔni bɛ kodɔn ani minnu zɔminen don i k'a dɔn gɛlɛya tun bɛ kalo 16 walima kalo 18 na n'a yɛlɛla ka taa bila kalo 24 na yalima gɛlɛya in a na duga wa min kɔni ɲininen don Mali ɲɛmaaw fɛ o de ye waati n'u y'o boloda sɛbɛnfura ka k'a kɔnɔ ani bɛnkan jɔnjɔn ani kuma saniyani min b'a jira k'a fɔ don min fɔra o bɛ bato o dun ye mun ye président voté bɛ kɛ nin don i k'a dɔn assemblée voté député voté bɛ kɛ nin don maire voté bɛ kɛ nin don o bɛɛ lajɛlen de ka sɛbɛn k'a jira k'a fɔ hakaja an ye don min fɔ o bɛ bato wa a bɛ taa bɛn nin kɛli ma min ni min ɲininen don jɛnsɛn jamanaw fɛ an b'a ko ka wa a bɛɛ lajɛlen fili kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa maa t'a dɔn koro karaw de bɛ ɲɔgɔn gɛrɛ dɔn min kɔni nin kuma ninnu ye kuma balannen don yalima k'a fɔ a na ɲɛ walima a tɛ ɲɛ maa si tɛ ko dɔw la sabula i k'a dɔn tubabukan minɛnw n'u ye sisi ani jeu caman fɔ Bouagatiriki k'i k'a dɔn i bɛ ɲami nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle libération kɔnɔ
akabi bolla karamɔgɔ Daba Tunkara naam libération mɔgɔw wa n'a fasɛrɛli jɛkulu an b'u bɛɛ lajɛlen fo ne tɛ bɔ bana in na o bɛɛ bɛ banabaatɔ da kɔnɔ n'a kɔrɔsigibaa ye a siga t'o la ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indicateur du renouveau naam l'indicateur du renouveau Y Dumbuya nin ye a ka fasiri ye a ko mun gɛlɛya bɛ lɔkɔlidenw ka kuma lasela n'o y'o ka jɛkulu ɲɛmaaya bulon ye o ni gouvernement cɛ dɛ bawo n'i y'a ta k'a lajɛ lɔkɔlidenw olu fara min ɲɔgɔn kan tɔnba min kɔnɔna na n'a bɛ wele ko bureau de coordination nationale des associations des élèves étudiants du Mali n'an k'a ma ko AEM e ko u ma baara bila sɛbɛn ni k'o da minisiri ka tabali kan wa minisiri min n'o ɲɛsin bɛ an ka sanayɛlɛ kalansow taabolow ma bawo n'i y'a jateminɛ baara bila in bolo d'an bɛ u yɛrɛ ka fɔ la k'a minɛ juin kalo tile 22 ka se a 24 ma san 2022 wa n'i y'a lajɛ mun bɛ a kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ u ka laɲini caman bɛ yen o ni minisiriso in kun bɛn bɛ taabolo minnu hakilina minnu kan k'a ko a t'a la ka bɔ a sira fɛ a dɔ bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye lakɔlidenw bɛ kalan kɛ bulon belebele minnu kɔnɔ n'a bɛ wele ko amphithéâtre k'o ka dɔgɔ lakɔlidenw na wa min ye salle de cours fana ye walan bɛ di u ma kilasi minnu kɔnɔna na olu fana ntanya bɛ wa min ye u ka tɔrɔmɔɲɔgɔn min ne bɛ di u ma n'o ye allocation financière ye ko kalo o kalo min ye minisiriso in bolofara dɔ ye o bɛ sefa wari 1000 ni ka o sama ka bɔ o tɔrɔmɔɲɔgɔn in na wa min y'a ta k'a lajɛ kokura min ye AEM bureau ye u y'a jira k'a fɔ min ye INA maaw ye a jirala k'a fɔ n'o y'an ka catiribɔlaw ka lakɔliso ye ko olu kan ka yɛlɛma u ka sokura kɔnɔna na ko wa k'o yɛlɛmali k'o fana k'o don bɛ bisi baasa la o fana bɔlen koyi min ye anw ka lakɔli karamɔgɔw ka kalanso ye n'o ye institut de formation des maîtres IFM olu fana ka allocation financière o fana dili k'o bɛ to ka bila o bɛ to ka sumaya n'o ye retard ye ko wa ko n'i y'a lajɛ u ka taabolo caman bɛ yen ɲamanton belebele min n'o filɛ nin ye FSEC da la k'o ɲamanton ko bɛnkan kun ye k'o ɲaman ka cɛ ka b'u da la ko halisa ɲamanton ye ni dɔ ma fara a kulu yanga kan ko fɛn ma bɔ a la k'o fana bɔlen koyi anw ka duguma kalanso minnu bɛ yen n'o ye école fondamentale ye olu ɲɛgɛnw tɛ sɔn o ɲɛgɛnw bɛnkan kun ye k'o ɲɛgɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ dilan lakɔlidenw n'u ma ɲɛ k'a fɔ u bɛ taa ɲɛgɛnata la o ka taa yɔrɔ sanuyalen sɔrɔ ko wa ko min ye a ɲɛgɛnw ye a caman bɛ yen a portes walew bɛ ka bɔ a la min ye maanifin yɛrɛ bɛ taa banakɔtaa la yɔrɔ minnu na o yɔrɔ caman dawololen don n'i ma farati i laban nati i yɛrɛ sɔrɔ banakɔtaa cɛma a fɔla ko yɔrɔ minnu kan ka dilan k'o ma dilan wa u ka laɲini dɔ fana kun ye infirmières n'o ye furakɛlikɛ yɔrɔ minnu n'o bɛ lakɔliso ninnu kɔnɔna na fura minnu kan ka ɲini ka na bila lakɔlidenw to a la o fana ma na o fana taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ gɛlɛya ye wa min ye forobaca ye o ɲɔgɔn da fana n'o kɛnɛ k'o dayɛlɛla n'o ye concours d'entrée à la fonction publique ye min ye système LMD ye n'o ye o kɔni kun kɛ bɛ sabu ye maa minnu n'o diplôme bɛ u bolo olu kɔni ɲin tɛ fonction publique concours kɛli la wa ko o laɲiniw fana ka taa la ni ka ɲɛmaaw ni ka u sɛgɛrɛ nin mun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔna na Y Dumbuya a ka fasiri don Boubacar Sidiki a ka di n'a da tɛ bila diɲɛ nɛgɛ tɛna kɔ siga t'o la Boubacar Sidiki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura fasiri kɛba a tɔ a de ko Tuguna A Tarawele Tuguna ko a k'i k'a dɔn fɔlen ma bɔ min ye awɔ duguba ye baara minnu a nakila minnu b'a kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ a da fɛ ɔ i y'a dɔn kunun ko bɛnkankun bɛ maa minnu bɛ ba kɔfɛla la janko minnu ja b'a la bɛnnen bɛ pankurutigi kɛnɛ min bɛ yen n'o ye aéroport de Senu ye ɔ min ye so caman ye o jɔlen kun don mɔɔw bɛ so in yɛrɛ kɔnɔ a bɛ san caman bɔ dɔw kɔni y'u ka hadamadenya baara bɛɛ lajɛlen bɛ so kelen jɔli ma o taara bɛn Senu ma Boubacar Sidiki ɔ min ye wulikajɔ ni cɛsiri sigili a ko tɛ yɔrɔ yɛrɛ dicogo o fana ma ɲɛ sabula jamana ale ta de ye a ka yɔrɔ ye yɔrɔ o yɔrɔ n'a bɛ jamana kɔnɔ ni faso ko k'a mago b'a la i k'a dɔn sɛlɛku mɛlɛku sɛbɛnnikɛla ko o ye tiɲɛ ye ɔ nka n'i ye nin hakilinaw fana ta k'a lajɛ min ye Senu ye n'i y'an ka jamanaden ka sɔrɔ ta k'a lajɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn sɔrɔ tɛ bɔli kɛ dɔw bɛɛ a bɔ magari ko damanda de ko ka hadamadenya bɛɛ u na se ka so ni kelen sɔrɔ kasi yɔrɔ min na o fana sɔrɔli Boubacar Sidiki n'a fɔra ko suko ni dugusɛjɛ tɛ o bi dakolondi k'a filenkolondi maanifin tɔnsi bi jɔ a ko a bɛrɛ sa
yɔrɔ min wale do i k'a dɔn nafa do jamana den bɛɛ lajɛlen ma sabula sɔrɔsiw olu ka kan belebeleba de bɛna taa jɔ a yɔrɔ la Bɔgasiri k'i k'a dɔn kuma t'o dangan na min kɔni ye ayiwa jamanadenw ye jango sinu yanfan in fɛ zone aéroportière Bɔgasiri k'i gouvernement kelen ka kunnafoni bɔ k'a bin i y'a dɔn yɔrɔ caman yɛrɛ kun dilen do awa yɔrɔ in na min ye Mukutari Wani ka gouvernement fɛ a kuma cayara mankan cayara Bɔgasiri k'i k'a dɔn wulikajɔ kura bolo dalen do ni ka ɲɛsin yɔrɔ in ma maa minnu kɔni ye sigibaa ye yɔrɔ in na Bɔgasiri k'i olu kɔni ŋanamu na maire préfet ni sous-préfet sabula olu de y'u nɛgɛ ka taa yɔrɔ in veeru ma Bɔgasiri k'i a fɛn bɔ bɛ sɛbɛn jɛlen b'a bɛɛ lajɛlen bolo nka n'i y'a ta k'a lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la yɔrɔ in kun tɛ a wa sojɔyɔrɔ ye yɔrɔ in ma dabɔ sojɔyɔrɔ kama gouvernement kun y'o fɔ a mɛnna Bɔgasiri k'i ni maire ni n k'i ɲininka préfet u b'a ka yɔrɔ feere mɔɔw ma gouvernement y'i sigi ka mɔɔw lajɛ u b'a ka yɔrɔ jɔ san kelen san fila dɔw bɛ yɔrɔ in kɔnɔ a bɛ san caman bɔ su ko dugusɛjɛ tɛ ni k'i bɛna o yɔrɔ ten yɔrɔ makari ko da don dɛ sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛya in jubaju ye nin ye muso minnu kɔni bɛ yen ni dɔw ba don dɔw kɔrɔmuso don dɔw dɔgɔmuso dɔw furumuso olu kɔni nana fara ɲɔgɔn ka bolo da ayiwa kunun ko kun ye hakilina jagabɔ kɛ k'a fɔ yɔrɔ min ni ayiwa gouvernement mago b'a la k'u bɛna kɛ k'a ye olu gɛni taa yɔrɔ jumɛn b'u la u n'u faw an'u denw n'u cɛw n'u u denw taa yɔrɔ t'olu la o tuma olu se kelen min b'u ye sa i k'a dɔn ayiwa o ye musow ka wulikajɔ u tun bɛna wulikajɔ min kɛ o de ye fari langolo yɛrɛ bilali hali gari t'u cɛ la Bɔgasiri k'i ka sɔrɔ ka taama ɲɔgɔn dafɛ Bɔgasiri k'i nin min ŋaniya kun b'u kɔnɔ a ma bɔ sabula sɔgɔmada joona kabini fajiri u ye fa bɛɛ lajɛlen minɛ sɔrɔsiw ni polisiw i k'a dɔn u ye fa bɛɛ lajɛlen lakadabaw nana wɔyɔ fa bɛɛ lajɛlen la i ko diden sɛbɛnnikɛla ko awa jama kɔni y'o ɲɛmada ye u y'a dɔn k'a fɔ nin tɛ ko ye min kɔni n'a bɛ tulo tigɛ u fari fagara sa taamako la ani julankolo min fɔlen don o bɛɛ lajɛlen dabila la Bɔgasiri k'i nka nin kɔni ko min ye maa si t'a kodɔn sabula jamana o jamana nin ɲɔgɔn na gɛlɛya hakili kan ka to a la Bɔgasiri k'i kana sɔn abada mɔgɔw ka sigiyɔrɔ la yɔrɔ min tɛ sigiyɔrɔ ye mɔgɔ mana sigi san kelen san fila ka san caman kɛ janko dɔw kɔni b'a la olu ka wari sɔrɔ cogo ye makari ko da de ka taa so ni kelen so fila jɔ jamaya bɛ si a kɔnɔ n'i nana o walo ka bɔ ye sɔgɔmada kelen a mankan dan tɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura Nouvelle Horizon mɔgɔw karamɔgɔ de b'a b'u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indépendant nin ye YC nin ye a ka fasiri ye YC n'o ye Yusu Kamara ye Yusu ko k'an ka taa min ye hôpital Eji.G an ka taa yen dɛ n'i y'a ta k'a lajɛ ko vérificateur général n'a ka olu ma munumunu sa alo boloda yen wa n'i y'a lajɛ sɛgɛsɛgɛli bolila furancɛ min kan o de ye k'a minɛ san 2018 2019 2020 fo ka se 2021 ma wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ bureau du vérificateur général bɔra ni nafolo min turuli hakɛ ye n'a suma bɛ poinsekaw nɔfɛ o de bɛ t'i jɔ sefo wari miliyɔn 770 ani 60 bɔɲɔgɔnko la wa tɔrɔmɔɲɔ min fana n'o kun kan ka bɔ hôpital Eji.G ɲɛmaya bulon yɔrɔ ka di INPS ma waasa baarakɛden minnu bɛ a ka bolo kan olu o ka kɛ u ye siniɲɛsigi ye o tɔrɔmɔɲɔ fana o ma taa di INPS ma wa o wo fana n'i y'o ta k'o lajɛ o nafolo y'an ka dagosi ka bon kosɛbɛ sefo wari miliyɔn 32 bɔɲɔgɔnko wa n'i y'a ta k'a lajɛ sɛgɛsɛgɛliw ta la ka ɲɛsin hôpital Gabriel Touré hôpital Eji.G ma wa o sɛgɛsɛgɛliw senfɛ i b'a ye k'a fɔ min ye bureau du vérificateur yɛrɛ ɲɛmaaba n'o ye Samba Alhamdu Babi ye a n'a ka cɛdenw u kun y'a ɲini président du conseil d'administration fɛ ka ɲɛsin CHU Eji.G ɲɛmaya bulon ma k'a fɔ min ye u ka taabolow ye u ka session ordinaire min ye président du conseil d'administration ye k'a ka bɛɛ lajɛlen tɛgɛnɔ bila o bɔlen kɔ ye a ɲɛsinna directeur général fana ma k'a jira k'a fɔ min ye a ka manuel de procédure administrative ye ani financière min bɛ nafolo ko fɔ k'a ka nin bɛɛ lajɛlen k'a ka a tɛgɛnɔ bila waasa sɛgɛsɛgɛliw mana wuli k'a fɔ nin sɛbɛn in tunun bɛ nin yɔrɔ in na walima nin sɛbɛn in balan bɛ yen fan fɛ o bɛɛ lajɛlen u ka bɔ ko la wa sɛgɛsɛgɛliw kɛtɔ la i b'a ye k'a fɔ fɛn minnu taara bɔ sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ
o bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye dɔgɔtɔrɔso n'i y'a kofɔ i bɛ fura kɔni kofɔ o nafolo min n'o kun kan ka bila fura sali bunakun kan o nafolomugu a bɛɛ lajɛlen kɔni t'a la ni ka di maa min nana ni marché ye k'a sɔrɔ a sugubulo a ma tɛmɛ sariya kɔnɔna na n'i y'a nafolo fana dagosi ta k'a lajɛ o bɛ t'i jɔ se fɔ wari 370 ani 77 a n'a kunkan fɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ fana min ye paiement intégral de marché du commande o fana min sanni feere min n'o bɛ latɛmɛ kɛnɛyaso ani a jɛɲɛw ni ɲɔgɔn cɛ o taabolo ninnu e k'o ma nafolomugu in ta k'a di olu ma k'a sɔrɔ fɛn ninnu commande bɛɛ lajɛlen ma na wa maa b'i yɛrɛ ɲininka walima o kɛla ka taa kun jumɛn kan o fana bɔlen koyi n'i y'a lajɛ kokura min ye non versement des produits de vente des dossiers d'appel d'offre i b'a dɔn ni sugubulo n'a kun bɔla u ye taabolo dɔw bɛ yen a bɛ fɔ maa minnu bɛ n'u b'a fɛ u sen ka ye nin sugubulo in na u kan ka tɔrɔmɔɲɔ dɔ sara o nafolo min n'o farala ɲɔgɔn kan nin furancɛ in kɔnɔ k'a minɛ san 2018 ka na 2021 na o nafolo o fana ma se marché public direction mɔgɔw ma wa n'i ye ko in lajɛ halisa vérificateur général a y'a jira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli taara bɔ fɛn min fana kan o de ye carburant n'o ye taji ye o min ta la ka dun hôpitalologie point G fɛ o ɲɛmaya bulon fɛ k'a sɔrɔ kun tɛ a la carburant i ma bila ka taa faso ka ci la i ma faso ka ci kɛ ni a ye o nafolomugu fana bɛ t'i jɔ sefɔrɔ 50 ani dɔɔnin na wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ kokura min ye fonctionnement de dépenses d'achat de consommables informatique ye o min n'o bɛ don subahana mansin o ma taama minɛnw n'o sanni minɛnw taabolo la o ko ninnu si ma o ma se ka farafasiya o nafolo ninnu wa min ye annulation irrégulière des recettes fana ye o nafolomugu ne y'o lajɛ o bɛ t'i jɔ se fɔ wari 25 la vérificateur général kɔni y'a jira sa k'a fɔ waati ni don nataw kɔnɔna na nin sɛbɛnfura in a bɛ ta ni ka ɲɛsin pôle économique financier o procureur k'a da o ɲɛkɔrɔ min filɛ nin ye sigida 3nan o tribunal kɔnɔna na min ye wulikajɔ ye foroba nafolo o man ka jugujuguya tugun wa foroba nafolo maa kelen man k'o ta k'o bila i dufa la k'a dun i b'a fɔ fɛn ma kɛ nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ lɛnɛbana kɔnɔna na YC a ka fasiri don Bakari fɛn tɛ bolo min na n'i k'i b'a tɔnɔ min ni Ala ma jan kɛ a bɛ kari i bolo Bakari n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma lasirɛn sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Abdurahmane Dukure marakakɛ ko n ka muso ko ɲɛnabɔra a tɔ ye wariko ye a ma daminɛ ba Bakari i k'a dɔn wari marayɔrɔ wari bondo a fɔ ko bangiw bangi laban min n'o sigira Mali kɔnɔ u ko bangi de ma ko IBA IBA ale de ye bangiw la ayiwa laban ye min kɔni ɲɛnamara Mali jamana kɔnɔ nka IBA a sigi furadama kana bila bi la bangi in kɔni ma se ka sira sɔrɔ kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ a cokolen bɛ i k'a dɔn Bamakɔ nimayɔrɔ la Bakari a ka sira sɔrɔ gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten min ye marakakɛ ka kuma fɔ ye n'o ye Dukure ye a ko bangi a bi dɔn min na bangi in kɔni nana don jamana kɔnɔ ten mɔsɛ i k'a dɔn ɲɛfɔli ma kɛ jamana denw ye taafan ma dɔn nin se de bɛ bangi in ye a bɛ se ka nin baara in kɛ o de ye manje ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye o ma kɛ kabini o kɔni ma kɛ bangi in kɔni a sigi furadama kana bila bi la a bi taa ten wa a bɛ na ten i k'a dɔn ayiwa a makama ma se ka bonya abada o fana k'i bɔ yen Bakari i k'a dɔn maa kelen-kelen minnu n'olu kɔni jigi ye bangi in ye n'olu dara ka t'u ka wari bila ye Dukure ko ale y'a dɔn ɲininka olu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye bangi in ye i k'a dɔn a jama man jan jama in man janli min kɛ a ko i k'a dɔn o de ye maa caman kɔni ma se ka hakilina sɔrɔ walima ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a dɔn ni bangi in ka farin walima a ma farin Bakari o yɛrɛ k'i bɔ a la a ko farafinna an bɛ don minɛ ko bi bangi ngana dama min bɛ n'u bɛ diɲɛ fɛ bɛɛ lajɛlen kɛ farafinna wuro dugu yan fan in fɛ a bangi ka ca i k'a dɔn IBA bangi maa caman bɛ u ti bangi in bɔyɔrɔ dɔn i k'a dɔn jɔni ni jɔni de ye ninyɔrɔbatigi ye bangi in kɔnɔ bangi maa sɛbɛ bangi don wa maa sɛbɛ bangi tɛ mɔɔ t'o fana dɔn a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ bangi in yɛrɛ i k'a dɔn a ni tɔgɔ duman mana Mali kɔnɔ sabula Cameroun jamana na i k'a dɔn a dɔnna ye kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa bangi in bolofara dɔ bɛ Cameroun dugu dɔ la o chef d'agence muso don i k'a dɔn ayiwa mɔɔw nana bali donda la u kɔni taara muso in minɛ k'a siri a ka so de kɔnɔ ka tasuma bila la k'a jeni fo k'a mugu i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen ye kunnafoni ni o ma dɔn k'o sɛbɛntiya i k'a dɔn k'o jɛya n'a fɔra nin bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn min nɔfɛ a bɛ na ni gɛlɛya ye
ibia bangi ngoni amake bangi tiri dumamba ifolo sabula jama magira ka so ke ikado akono ko o era donde ni munye sebenye dukure ka sebendo anye mimbo la sirani kono akabi bolla dukure ka farasirani moga ambu bele jilefo kana mogo de batu wara igana se klisila ga fonno fe ala kana ma kenya ula ni yen tege do ni sebembe bo sebembe no kama ko le challenger ni ba ala ka kuma faminga odeye demsana munumbe no lube tanga da bandaula na bege sabuye ko ga kalango ni ga dongala mana tege tege litala ni ko tabulo de segere ni ya ta kala ya kere je kulu chama be on veya ka farami re on ga jamana re au association ulu bele jile ne u fanga faranywanga wasa demsa nunu obese ga board mandinge nunu ngonna na chukumna ka sika tu sigi logol so banza velala ni ya ta kala je mi ye sege like bae ale ko ni ajira ka fo mi ye wuli ka jo ye sege like ba no ye jagarja e jam dene abo siaka e jam dene ale ajira ka fo mi ye wuli ka jo ye ni jando make be mi ye onga ni demsala ka nunu ye uka adama de ya abe dongala mana bawo mi uka kalango ye ni kalango dunangala mana kata soro jamana jigi obusigi me demsala gauka wa demzo wana jigi ye fami ode jamana be kalami nta ni ka usagere wonu ka adama de ya na dunangala mana abe ga sabu ga ko chamando dibila wani ya laje aye ma fola min soro ko nyininga ko ka le to ay kadija e jagite wa jam ashi obe samuga mboyongola ako wakale benin bare na ka be nyininga sanwolo vla bo afoko kabi ale sanwolo vla abe tuga bano fe ni kata damanda nununa damandiga mi no fle ni sika somara e konna na no na bala ye wa fasirike ba ka fola nani anga faba ereche sika somara ni faba che o kilometri kemesaba ani bulo vla ani duriye ajirala ka fomi ye wulika joye ni demzala ka nunu ukata utegema ni ka ulasegi ba ubeta bara ke yoro mununa sanu ya tei kana tei fuka tase sanu ya rabe bara ni fe munu ye o fe munu ukanga maski munu ndo uteni demzala ka nununa o aleni nafulo obesega soro chuko mina kana fani ba ni ka ulu daire me ni ka odi uma ko ni ka wulika joye shimbe uma kata soro kololo mimbe sanu damadinga nunu tali kofe o kololo o barka de ka bongusbe wani ya laje mi ye kadija ejecteye ale ko ni ya jira ka fo bibi na santa ani saba kofe ale ka kelengo ka bara indamne bi ko ni aba fe ni ga se ka logol so konna na kokura ka kala ni ga se ka obuluda mi ye ONG ne kere jakuluye ni bele jile ne bala ka u fanga franyanga wasa mamunu be ba fo kadija jagte choya ube se ka ucha manzoro ni kana no ye kalambulo konna na chukomina wani ya laje kokura mi ye ma wore da nyingali tala ni ga ofuna sagara no ye fatimu ejara ye ani umu esa nogo nunu bele jile shite santa ani flabo ko sebe wa ofuna ya jira ka fo ulu ni kadija jara no ye ma fulo nyingali ye unu ga haglino be kelenye ko ga ko bibina ulu chama ngoni ndambe damanda no ye damandinga konnaye kata bara de ge ufanu baye ba ufende bulula wa fende sokonnana ni ma wule ki jo ikolola ulu manata tle baka bara ke sanu kungurun mimbe soro bara ke li kofe ko de beta ni kana di fani bama wa sa de ma dairime obesega enyena bo echugomina ko ga ko uyera chama be akalama geleo be ala ko ga ko fakoroni ni bagoroni chama be fuka ta se momsoma ulu de bu chama ga kalango ni ka dansrala ko gwenga ta ni yoro ko fole nunu ngonnana mi ye faziri ke bae ni oye shaga ejam dene ale ko ni ya jira ka fo onga jamana ayi sebe chama teke nobla o sebe nunu be chama be talige e bara koka mi no be organisation international de travail ko fo no obe OIT ko fo mi ye aka convention numéro 138 ye wa obe adama do si hage bele jile mana bara gola wo fana bole koy mi ye an yera ka jamana konnaye obe bara o fa vembe no be dadi ga demsela gala ka sura kulo magwa ka sura ma santa ani duru soro fuka se santa ani segima abo bele jile ko fo wa bibina ko ni ye sege luta ka laje mi ye institut national de statistique du Mali no insat Mali olu ko ni bo me ka joni aye ka jira ka fo demze munum be bibi na no olu ko ni bala ka bara ke bara mi na fanga ka bo uma ni abe dadi ke uka adama dia inu ka yirwale yara la nyebe ko haga be tijo keme keme sarala bishegi ani kelen bonyongula ko wa ko ni ya laje ko gura wa mi ya onga marabulo mun no olu ko ni mbe ni koina obe talige marabulo folo no kai marai siga so mara kata se segu marama kata sorola ko kura mi ye bara koy na malaje jinyama jolena ni ta na fulo fe ka demsenga kalache ka blagata damanda nununa damanda obeke amakololo ye wa beke majevana ye jamana yere ka nyeta kuna ni wezbe tuma mina ya sama gabo e challenger e konnana mi ye siaga e jamdene aka wulika jodu bawandiri ito anga tezara premier mi katamani kuna foni obebe
wa kari sirigi mbala cogo bɛ di karamɔgɔ Daba Tunkara ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le politicien africain farafinna politique ma naam politicien africain ni ye Asani Kanamba ye ni ye a ka fasiri ye min ye fasirilikɛlaw ka jɛkuluba ye n'o ye association des éditeurs de presse privée n'an k'a ma ko ASEPU e ko u t'a fɛ ka bureau ni k'a kuraya wa cogo di a tɛ cungo ye a bɛ labɛn di awɔ maa saba kun bɔlen bɛ yan ka ban e mana fɔ k'e b'a la sisan u ye nin dabiri an da la kana yɛlɛ bila na karamɔgɔ wallahi u y'a dabiri an da la mais non c'est pas aujourd'hui que j'apprends mais sinon j'étais candidat bon e fana tɛ réseaux sociaux sanfɛ kunnafoni caman de bɛ tɛmɛ yen non mais o tɛ o naam n'o tɛ candidature tɛ cun ten dɛ a bɛ labɛn de jɔn ye candidat ye min ye Ousmane Daw ye ale ye journal ale ye directeur de publication journal dɔ to a la n'o ye journal Midi Info ye Bokari Midi Info o nana ne kɔfɛ o ye tiɲɛ ye o awɔ la révélation est-ce que ça c'est plus de karamɔgɔ Daba Tunkara an ka taa sa Boubacar Yalkoye ale ye directeur de publication du journal Le Pays o fana nani kɔ ça c'est récent o fana mana bɔ yen sabanan o ye Segu Tamura ye directeur de publication du journal Info Soir nin bɛɛ nana ne kɔfɛ ninnu saba de bɛ k'u kan bɔ Ousmane Daw Boubacar Yalkoye mais dis-moi Segu Tamura qu'est-ce que je dois faire pour que n ka carte d'identité sariyaw de bɛ yen ASEPU kɔnɔna na tɔnjo sariya sɛbɛnw de bɛ yen i b'olu de labatu e kun kan ka i ka nin fɛɛrɛ ninnu bɛɛ tigɛ yanni bi kɛ naam candidature o dépôt o fermera awɔ u b'a dayɛlɛ min ye nin kalo tile 11 ye juin kalo tile 11 san 2022 min ye gafe tigilama ninnu ye n'o ye journaux ye an bɛɛ lajɛlen na ɲɔgɔn sɔrɔ ni ka se ka taa kala ta an jɛɲɛbaa ye bawo n'i y'a ta k'a lajɛ journal papier min n'o b'a la ka bɔ bibi in na faso Maliba kɔnɔna na a ka ca 200 ye wa gɛlɛyaba de bɛ u da la bawo nin bureau in renouveleli bɛna kɛ sabu ye gɛlɛya minnu bɛ yen i n'a fɔ fasirikɛbaa y'a sɛbɛn cogo min na Asani Kanamba ye min ye manque d'abonnement ye abonnement t'a la ka sɔrɔ tugun contrat ko o kɛrɛbɛ tɛ wa min ye taabolo wɛrɛw ye minnu bɛ se ka kɛ sabu ye ka se ka journal ni a baarakɛlaw ni ka u dɛmɛ o ko ninnu bɛɛ lajɛlen o don bɛ galama na bawo bureau kura in a kɔni ni danaya dala maa min kan juin kalo tile 11 nata san 2022 i b'a ye k'a fɔ o kɔni n'i cɛsiri sa waasa journaux minnu n'u b'a la ka bɔ faso Maliba kɔnɔna na olu jɔyɔrɔ bɛ se ka ngolo fa cogo min wa min y'o ka personnel ye n'u y'o ka baarakɛdenw ye o bɛ se k'olu sara cogo min na n'o ta a kɔni a gɛlɛya kɛla sabu ye maa caman kɔni ye caman de bɔ i ka baarakɛden na waasa min ye chargew ye nafolo bɔli siratigɛ la o caman ka se ka bɔ i da la n'i y'a ta k'a lajɛ kabi démocratie nafolo dama kana bugɔ sisan la min ye journaliw ye olu kɔni caman kɔni olu sigila sen kan ni a bɛ wele ko k'a créer o sigilen kɔ sen kan a caman bɛ yen e k'o bɔla karila ka ntɛnɛn sɔrɔ wa bawo caman bɛ yen bibi in na o to a kɔrɔ de b'a la ka fɔ kɔni t'a la ka bɔ tuguni maa t'a la k'o ye an ka kiosque journaux kɔnɔna na min ye Asani Kanamba ye ale kɔni ko bɛɛ lajɛlen de kan ka wulikajɔ sabati min ye nin kalata ye n'o ye bureaukurasigi ye a bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ jɛlenya kɔnɔna na hakilisigi ani basigi kɔnɔna na hakilinajigi min ye Basiriki Ture ye ale kɔni a kun sugandila k'a fɔ a kun jira la k'a fɔ k'ale na taa kɛ la haute autorité de la communication n'o ye haki ye k'a na kɛ o tɔnden dɔ ye kɔsa fɛ i b'a ye k'a fɔ o sugandili fana tilala ka don bisi basa la o mɔnɛ yɛrɛ n'o dimi kama ko Basiriki Ture a m'a fɔ yɛrɛ sa k'ale bɔra journalisiya la wa fo ka taa fɔ fɛn min kɔni n'o kɛlen bɛ bisi basa ye ani n'o de b'a la ka kɛ kɔrɔfɔ ye ka ɲɛsin a ma ko bɛɛ lajɛlen ka lajɛya ko n'o tɛ k'a kana fɔ ale ma ko journaliste wa min ye ASEPU ɲɛmaaya bulon ye a kɔni y'a ka démission rendu k'a fɔ ale sen tɛ ASEPU ɲɛmaaya la tuguni dankanw olu de kɔni b'a la ka baara tɔni dɛndɛ waasa ko bɛ se ka kunjago ɲuman sɔrɔ cogo min na yanni bureau kura sigili cɛ nin ye mun ye sɛbɛn tuma min n'an y'a sama ka bɔ politicien africain kɔnɔna na Asani Kanamba ye a ka fasiri n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le reflet d'Afrique farafinna dungare Balaji Ture nin y'a ka fasiri ye a ko cakɛda dɔ b'an fɛ yan
min bɛ mobili u laroué mobili a fɛrɛ minɛ ko ɲuman mobili yɛrɛ i k'a dɔn a kɛcogo ɲuman waasa an bɛ kisi accident ma Bougazelli i k'a dɔn o de ye visite technique visite technique i k'a dɔn kɔni a fɔra a tigi kɔ sabula visite technique a bɛ n'a fɔ a tɛ Mali kɔnɔ a yɛrɛ kɛli a kun tɛ Bougazelli n'i ye jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ bolifɛn minnu b'a kɔnɔ u kan ka laroué yɔrɔ min Bougazelli i k'a dɔn maa de tɛ wa yalima a tɛ laroué yɛrɛ Bougazelli o bi faamuya nin cakɛda min n'a sigilen filɛ i k'a dɔn a kɛn bɛ balimako ye a kɛn bɛ yɛrɛko da de ye Bougazelli ni baara bilalaw bolo ka foroba ca Bougazelli i k'a dɔn o y'a ko donnen ngalama na a ko Mali kɔnɔ yalima jɔnni bɛ se ka da la ni nin cakɛdaw bɛ sigi sen ka tabali de bɛ gosi jɔnni bɛ se ka nin baara kɛ Bougazelli a bɛ se ka kalifa jɔnni ma o kuma t'a la bilen sabula a bɛ n'a fɔ bɛɛ kelen bɛ k'i ɲɛ tugu masakɛkɔrɔ dɔ b'an fɛ yan an ka président kɔrɔ dɔ bɛ yen o somaw de kɔni kelen bɛ k'u wakili don i k'a dɔn visite technique la saa kalo 12 i k'a dɔn a ko b'olu de bolo wa wariba kule de bɛ bɔ mobilitigiw fɛ i k'a dɔn ka taa visite technique in kɛ Bougazelli i k'a dɔn a tɛ lajɛ e ka bɔ dugu kɔnɔ i ni mobili min bɛ bɛn fɛrɛnda walima kiliyɔn ta t'a la min ye feu de stop ye o t'a la Bougazelli o de ka ca ba n'a si ye wa o damada de bɛ na ni accident ye a ko ni ye statistique lajɛ Bougazelli i b'a ye k'a fɔ hakaja nin cakɛda in dilen don maa minnu ma balimaw ani awɔ du kelen maaw de don Bougazelli k'a dɔn ŋanamu ani janfa da don ka ɲɛsin jamana ma nka min kɔni ye minisiri ye n'ale de b'a ko kunna Bougazelli k'a dɔn kuma in kɔni n'a bɔra kalama walima n'a y'a mɛn minisiri cɛsirilen b'a a na wulikajɔ boloda ka tasuma daw la nin kun ye sɛbɛn ye Balaji Ture ka fasiri don an ye min bɔ Reflet d'Afrique kɔnɔ a ka bi bɔli la Balaji Ture ka fara Reflet d'Afrique a fasirili jɛkulu kan k'u bɛɛ lajɛlen fo u ni foli ka kan ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko info matin sɔgɔmada la kunnafoni Jakarija M Danbɛlɛ nin ye a ka fasiri ye Jakarija ko k'an ka kuma an ka dudɛmɛdenw kan n'an b'u wele ni bɛɛ lajɛlen b'u dɔn cogoya min o de ye baarakɛden ye n'an y'a ta k'a lajɛ e ko u kɛn tɛ tungamange ye u fa jamana kan wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ Jakarija Danbɛlɛ ka sɛgɛsɛgɛli la a ko min ye Adad Mali ye ka taa se Ejiko Mali ma olu kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen sabati waasa min ye nin dudɛmɛden ninnu n'an k'u ma ko baarakɛdenw olu ka baara n'u ye baara sɔrɔ u bɛ se k'u dɔ dɔlima cogo min na waasa patron kana se k'u ka sɔrɔta n'o y'u ka nafolo ye a kana se ka ŋanamu u fɛ wa n'a ma ɲɛ k'a fɔ u bɛ taa baara yɛrɛ fana na baaratigiw fɛ o ka se ka taa sɔngɔ ɲɛnama na bawo min ye Ejiko ye fo ka taa se Adad Mali ma ninnu y'a jira k'a fɔ u ka sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ min ye Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ye n'o ye Mali faaba ye min ye baarakɛden ye o mɔgɔ 100 ani 50 olu do kɔni bɛ baara la an ka faaba kɔnɔna na yan minnu bɔn bɛ togodaw la ni ka anw ka faaba ni ka a sɛgɛrɛ wa o jaabi ninnu fana o larawili baaraw kɛla ka bɛn février kalo dɔ ma san 2016 wa ko n'i y'a lajɛ kokura anw ka jamana a ye sɛbɛn tɛgɛnɔ bila kɛ sɛbɛn caman na sɛbɛn minnu n'olu bɛ organisation internationale de travail ka taabolow ko fɔ min ye a ka convention numéro 138 ye ka taa se taabolo wɛrɛw ma min n'o bɛ convention numéro 189 ni ka o ko fɔ min b'a jira k'a fɔ maanifin n'a si ma se san 13 ma a man ka baara kologɛlɛn sugu dɔw bɛ yen o man ka taa ni k'a sɛgɛrɛ wa min ye san 18 ye n'e m'o sɔrɔ e kɔni ni baara e n'o kɛli man kan o tɛmɛnen kɔ kokura min ye nin dudɛmɛden ninnu n'o ye baarakɛden ninnu ye a caman bɛ yen u bɛ wuli fajiri u bɛ da bɛɛ lajɛlen kɔ min ye nɛgɛ kaɲɛ gansan ye dɔw bɛ da o waati wa baara tɛ baara ye a n'a nɛnijugu n'i y'a ta k'a lajɛ patron dɔw kɔni bɛ yen a bɛ b'a fɔ u yɛrɛ den t'u bolo koyi bawo u tɛ nin musomanin ninnu u t'u hinɛ minɛ bawo min ye baara kologɛlɛnw ye baara minnu n'u yɛrɛ fanga tɛ s'a kɔrɔ wa n'a ma kɛ ka ɲɛ o n'a bugɔli a n'a nɛnini wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye fasirikɛba ye n'o ye Jakarija M Danbɛlɛ ye a ko min ye nin dudɛmɛden ninnu ye k'u wulila ka se maa dɔ ma Mariamu Jara ale kɔni ale si a ma yakubaya kosɛbɛ ko wa k'a bɛ baara la yɔrɔ min na o de ye Bakɔ Jikɔrɔni ye ale bɛ patron min bolo a bɛ b'a fɔ o ka nɛrɛ kɔrɔ ɲigilen
falen do wa o bɔ bɛ denba ɲuman fɛ bawo san 14 ale kɔni y'a jira k'a fɔ ale ka patron kɔni a kɛn tɛ ka gɛrɛndɛ foyi ta ni ka ɲɛsin a ma ka taa sɔrɔ min ye Delphine Mungoro ye ka taa se Batoma ma min ye Delphine ale bɛ bɔ San Mara la Batoma o ye Yanfolila ka den ye ninnu bɛɛ lajɛlen ɲininkana u ka baara kɛcogo la faaba in kɔnɔna na o y'a jira k'a fɔ min olu ka baara ye a kɔni a gɛrɛndɛ bonya an bɛ kosɛbɛ ko nka k'u caman bolilen don kana faaba kɔnɔna na waasa min ye u ka kɔɲɔminɛw ye n'a bɛ wele nanzarakan na ko trouseau o bɛ se k'o ɲini cogo min na ka segin bawo se tɛ somaw ye bawo ni a caman fana bɛ yen jagarija fɔla caman bolila k'u bɛna kɔɲɔminɛ ɲini na ka taa sɔrɔ min ye furu joona ye n'a bɛ wele ko mariage précoce caman siranna o ɲɛ bawo ni ma bɔ mansaw ɲɛkɔrɔ min ye o n'an ta kan to furu la furu min man di ye min bɛ taa kuncɛ musomanin o yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ o si latununi la wa ko n'i ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ u caman bɛ yen hali u tɛ sara ɲɛnama na koyi kalo maa sa min ye 1500 fo ka se 2000 ma a cayalenba ye 3000 ye o de bɛ ta ka di u ma o ditɔla fana u n'a balawu n'a kɔrɔfɔ caman ka taa sɔrɔ anw ka jamana a kɛn bɛ k'i tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn minnu na min yɛrɛ y'anw ka jamana kɔnɔ ko ta baara ko sɛbɛn minnu n'o bɛ kuma o kan o ko n'i bɛ maa na ɲɛ n'i bɛ maa ta baara la min ye k'a minɛ 8,000 fo 9,000 ni o bɛ simiki kofɔ k'i kan k'i banba o de kan ko nka o dujojoli don ni baarakɛdenw b'a la ka 8,000 9,000 ta bi k'o kɔni k'a yɛrɛ tɛ yen ko ba ko n'i y'a lajɛ min ye nin dudɛmɛden ninnu ye gɛrɛndɛ sugu bɛɛ taa mɛn k'u sɛgɛrɛ wa min ye jamana ɲɛmaaw ye anw kɔni y'an tɛgɛnɔ bila diɲɛ selekina ni sɛbɛn minnu na n'o bɛ baara ko maa na k'a kɔnɔ ko k'a waleyali k'a kɔni k'a sela a ka se ka sigi sen kan bawo o bɛ kɛ sababu ye nin baarakɛden ninnu ka se k'o ka hakɛ ni k'a lakana o yɛrɛbakun ka se ka lakana min ye o n'a mɛ hɛrɛ minnu ɲini n'o bɛ taa n'o ye ka t'o di fakɔrɔni bakɔrɔni ma o bɛɛ lajɛlen ɲinifɛnw bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye nin ye kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ info matin kɔnɔna na Jakarija M Danbele a ka fasiri don waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan o bɛ bɛn